الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. والدليل قوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيا لغمسا سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر ربيع الأول من هجرة سانكالو سبنا بيسون يوم مغاني فلاناي ميلادي نصارو كجاتي با فلاني مغاني كلي سانكالو تانا بيسون يوم مغاني شغناي أمبي دورة بو مسجد الرزاق وأمبو كنو درسو بي شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب أكا كتاب ثلاثة أصول درسو بولا يرميناكو يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه المسائل الثلاث والعمل بهن. كو أواجب ريا سلامك أني سلام موسو كلن كللا إيكا نمسائل سبادو إيكا بارك نويه. مسائل سبا أمبي فولو دلا درسو تمني أني دو كلالا مسائل فولو أمبو دلا ويموني إيكا دو كو على ديا أندا على دبانغر جاگه أمانتوي تي أيه تشيدون دي چما نيني مسائل فولو خلقنا ورزقنا ولم يتركنا حملا. درسو تمني أنكمنا نونونكا بيتا يموني ni ala manda kantote ala yemunke bal arsala ilayna rasula ayetiden de ci amma lamma kanat al-ibadatu la yazuz an na'khujaha min استحساننا وتقليد فلان وإلاني تمامي بطو ni bato te ate daga anka bato mina ko anyire ni uba nyire hakili ye minye anye koro na ate daga bato kamina ola al mina mini istihsanina kafo anyire hakili la ne hakili la ninkanye an bolo ninkanye ne fe ninkanye tumami bato te ate daga bato kata ola ani tumami ate daga bato kamina karasala ani karasalanko fulan ubafo karasa illani mana karasa mo min donendo wa illani ani min donente na yasro ate daga bato kamina konninde kanyi nenye koro ni ate daga bato kamina wala na te daga ibe mo min do karasa bato kamina wala na te daga ite mo min do bato kamina wala minan nas hada madawna arsalallahu ilayna rusula ode koso ala yecide unci amma tubayyinu lana kayfa na'buduhu ala yecide unci amma cide munu no ba banganye ambe ala bato chokomi lianna li ibadati tawqifiyah parce que bato fule ate daga ika foike wala ni delila de tibolo al ibadatu tawqifiyya
na ya soro jamana in kono maliyo bu kam majahabi do ube baraka ni majahabi kuma munun be majahabi kono go famu ambe anka fiqh kitabu folo min kala kitabul ghadari al akhdari ayannin kuma fo أقول لا يهل له أن يفعل فيلا حتى يعلم حكم الله فيه لقد أذكركو كو سلاما بالغو كو أتد دغاية إيكا فوي كنين دينا لا فوي كالاكا كيري دولا فرو ألا يمون فوالا تيدن يمون فوالا تنكن نيمو سرو دري لما سرو بولو أتد دغا فيمو فيني باتوني براجيني يكا كيكا سروني إيكا ناكني دل لما سرو بولو ودي أتوكو الدين توقيفية والعبادة توقيفية يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله ألكم مؤمنين كنبلا ألاني كنبلا تشيدني دونك أقويا لأن العبادة توقيفية باتو أتدغي كثينك على ند التي بلو لا يجوز أن يعبد الله بشيء إلا بما شرعه أتدغي كلابتني فوي ني ألما منك مصريا فالعبادات التوقيفية على ما جاءت به الرسل عليهم الصلاة والسلام بطو جولم بدي تشيدون نمين نانا بطو جولم بي أودكا تشيدون نمين نانا بطو جولم بي أودكا فالحكمة من رسال الرسل أن يبينوا للناس كيف يعبدون ربهم cidin ka ci kunye munye o ka bangeli ke mogo be se ku tigi ala bato chogomi wayene hawhum an shirki wal kufr billahi azza wa jalla anu ka mogo bali ka bo fulan ka foyama ani ka kafirani alai hadihi muhimmatu rusul alayhi salatu wassalam awa cidin ka bara fuleninde ninde cidin ka haminu ka baraye ka mogo ñamariya ka bangeli ke mogo ye u be ala bato cogo mi ani ka mogo bali ka bo fulankafoyama ani kafira ani alay cidenw ka baara yo de walihada yaqulu alayhi salatu wassalam nin de koso ciden ko man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu ciden ko ni mogo ni ye baara ke nin dina kono baara mi ale mi ñamariya alay ka baara be sagima parce que cidon ci kunye de wulu de be bangeli ke mogoye ni nye batoye ni nte batoye kaw pali ka bo fulan ka ani kafiriya donc o de yato ciden ko ako silamiya kono na fule fengo fenye bato de kombe baraje nyina na Allah gara ni mogo yo ke ka soro ne kan nyamariya ta ka ika barabe sagima Allah gara fali ibadatu tawqifiyya awa bato jolembe delila de ka baton a jolen be delila de ka delila ka soro ibolo ala ka qur'ana la delila ka soro ibolo ciden ka sunna la delila ka soro ibolo sarfu ka tabulo la bato ye ode wal bid'u mardudatun wal khurafatu mardudatu bidia niyo ke dina kono bidia be sage atigima de mogo be galon munundo dina kono ube sage utigima de والتغليد الأعمى مرفوض ni iye mogo ladege mogo min te fen kalama finyeto bere eba no fete o korota lendo ka boyede marfudu o sagilende do o korota lendo de ka boye jate to ka koy marfudu jate to ka taglid al ama jate to ka ye fen mulilende jate taka لا توجد العبادة إلا من شريعة التي جاء بها الرسول صلى الله عليه وسلم باتو تشكا من هذا مدينة فباتو إنك كسريا يدي سريا من نتشيدن ناناي سريا من نتشيدن ناناي نمغو يبديا دو دينا ينكونو إيكا بديا بساقي مدي نمغو يقرافاتي قالوا نونو جيري كوية ولود تاكودو دينا كونو وبساقي مدي ni mogo min ko de nebe karasare no fete atigi baki kam min fo de la taala qur'ana ni sunna o ba fo ko de ma ka finyote la dege jate toka o ye ko de ko min bilalendo awa bato te se kamina abada fo sariya min ni ci dawna nanay qawluhu ni ako bal arsala ilayna rasula
aye ciden de ci amma aye ciden de ci amma huwa muhammadu sallallahu alaihi wasallam ciden juman cira muhammadu khatamun nabiyina nabi nyima bedda fa baga arsalahu liyubayyana lana lima ja khalaqana alaye ciden ci kana banganye mu aya ala yanda mun kama kano banganye anda ku ويبين لنا كيف نعبد الله عز وجل ciden ci kunye munye kana bangali ka anye ambe alabatu chugumi oyani hana anni shirk wal kufr wal maasi ciden ka ci kunye munye kambali fulan ka foyama ani kafiriya ani ala soso hajihi muhimmatu rasul sallallahu alaihi wasallam e woninde ciden fana kabarai ciden min cirama aka bara fule ka banganye an ka da kun ko fonye an bi alabato cogome ko fonye kambali ka bo fulan ka foyama kambalo ka fo kafiriyama kambali ka bo ala sosoma ciden ka bara fule wa gari ballaga balagha al mubina wa ciden la selike fana la selimi bangalendo wa adda li amanata ciden danna ya min daraka ciden ya di wa nasahal ummata alayhi salatu wassalam ciden ya kunnan jake mantonye wa bayyana wa wadaha ciden ya bangeleke aya jeyade wa tarakana alal mahajjatil bayda ciden ya to sira jelende ka layluha kan nahariha asuna tilebe kele dibitala koy cide nyanto sira minka sira jelende do akasuna awa atilebe de kelenye dibitala la yazigu anha illa halika mugo shite jenge kabo sira jele ma fo mugo halakile mugo no halakile de be jenge kabama wa haja kama fi qawlihi ta'ala ni abekomi abe alaka ayala chogomi اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام الدين ala ko ciden ka hiju laba arafa aye aya jigaka bi nye nka dina dafa nyaka dina dafa awye nyinka nema timme auka njena naye silama dina ko de ke dina donc ala ya ka dina dafa de ciden fana ma fatu ka dina totoye aya je ya nyede atile na sube de kelenye fo ima to kofe fo ite mo site jenge kabo sira jele ina fo mo halakile donc ni mo nana ni ko wereye o nyana enye koro chogo chogo o nyana ka hakila chogo chogo o nyana ka nina chogo chogo atesika ke dinai dina yede ciden nana ni minye ka fonya ala ko aka dina dafara etesika nani foye ko be dina dafanoye ite sika nani foye ko baraji be soro la cide ma min fo ala ma min fo dina banna pew adafara pew mo sika hakilina te sika doala e ka yere jija te sika foye doala ni fingo fin doala ciden ta ko fe ala ta ko fe o ko masina be sagima to de ko bidia to de ko kurafati aha famana taw iyo kala فمن أتاه دخل الجنة ومن أساه دخل النار أو تشيد من شيرا من محمد صلى الله عليه وسلم نمغ من تورا تشيدن كو سبلا قوله وفيله وتقريره أيمين فو إياك أيمين كي إيا لا دغالا نين كيرا نيانا أيا سبت تشيدن كسنة فلين كالتي سبت ni mugo min tugura ciden ko ni sabala ibedo ari janna kono o mani asahu dagala nara ni mugo ye ciden soso ni sabala ka sunna la ibiro tasuma kono uko ciden ko te yo soso uko ciden nin kete de ya soso uko ninde kera ciden ya sabati yo soso ibeta tasuma kono qawluhu man ataahu ay fima amara bihi dagala li janna ni ciden nyamara like ni minye akoyen ninke eye ciden soso ola ibedo eye ciden tugura ciden ko ola ibedo arjanna kono ayen nyamara de keni minye itugura ko ola ibedo arjanna kono wa qawluhu man asahu na kunni mo minye ciden soso ay fima naha anhu dagala an-nar ciden balilike minye ko akana ke komi bidew ni mo ye ulude ke ibeta tasuma kono
ay ñamarali ke ni minye ni tugura ko be do arjanna kuno ni cide ni balile ke minna e cide soso aka bali fe itaro odeke donc ibero tasuma kuno wa haja misdaquhu kasiru fil qur'an kuma min fulin ni ko ni tura cide ko be do arjanna ni cide soso be do tasuma kuno nin kuma nin gona na tinya ko mun be ayam min be nin kuma yin tinya cigiya qur'ana kuno kacha qur'ana ayam mun be nin kuma tinya tigiya o kacha adoyen munye ala ko masamin kortaleno o man yuti rasula faqad atallah ala ko ni mugo tugura ciden ko iye tugura ciden ko ka ciden labato akanya mar kauna akoye ala bato ni aya be araduke alquraniyuna munun ba fo kulu be barake ni qur'ana de ko hadisa ko uluma suwama ni aya ko so e kafiriye e malli manani har qur'ana yere e kafiri de munun ba fo kulu bu ka delata qur'ana de la ko hadisa ko uluma dawla ulute barake ni hadisa ulu e kafiru de parce que ni aya min fule qur'ana kono ubannan nimma ومن يطيع الرسول فقد اتى الله ala ko ni mugo tura ciden ko iye ciden bato akoye ala de bato ni mugo ko be ciden ni ala fara e kafiri de hari qur'ana ta imaso e pe ala bato chogoti la koy atigete sira ala bato yere qur'ana ko waqimus sala aye sallide mi salli fanay arakanani la sare arakanani futuru e sabaye safo nano be qur'ana kono waqimu salawatu jaka qur'ana ko ay jaka de bo ni na fulo shugudo jaka bala ni na fulo shugo jaka tala ni sanyele mana de jaka no be sanyele madela ni hakke de be bo qur'ana yo fiya ni te barake ni hadisa be jaka bo chogodi ni ete barake ni hadisa ni tara hiji yoro le be hiji chogodi walillahi ala nasi hijjul bait man istata ilayhi sabila ala ko shebe mugo minyere de ro ka ala ka so kere ka ta hiji ni manashikul haji munun be joyande ninke ya shiya o be qur'ana kono hadisa do yo fiye ni e maso hadisa ko mai hari tese kala bato e pite silama de ye kafiri de alla de fule ka foya ni mugo tugura ciden ko itugura ala ko e wa de fo bo mugo chaman fana la hari ni qur'ani yuna ute jamana ka mugo chaman yere be silama chaman be وبافو لا إله إلا الله محمد رسول الله مودالين تشيدن كنا حقيقة ويافو دالا دي مودالين تالا باسكو ني اي حديثا فودرو دو بافو يما يري ني اي كود فو كو تشيدن كو تي بافو كو ابي قران كونوا دونك تانكي ابن ني فو يما داو تشيدن نوا ادالين تشيدن محمد رسول الله من بي دايما كرو فامو دالين تالا ني دالين بي تشيدن نا nu ko ciden de pote kuma warete o ebe kanka min nyini o yoro la dro hadisa yin sahalen o ba sahalen de e kanko de nyanyini o mi tanke hadisa sahara u ba fo ciden ko de e ba fo ko abe qur'ana ko forowa ube ni e ko ciden ko de hadisa jele jamana in kono hari kalamba yere ibe hadisa jelen fuye ko ciden ko de go ulu betaw ka hakrina de fo ko ayen ni fo me nindo ayen ni fo ninnin keratendo nimbetende odi to hamara bun hanbali ko ako aka usulu kono akon nin ki sunna min fulani ya qiyasu tala hakilina tala wala lima wala kaifa ni fi wufin sabatira ko ciden de kote e kana fo komunna i kana fo ko chogodi nimbeke tango ko ciden de kote lima te kaifa te hakilina te kana ta fo ko beta qiyasu ke kan nasu toy donc nin ka famu ni tugura ciden ko tugura alako wa qala ta'ala wa ma rasulna min rasuli illa yuta bi idnillah alako ne alama ciden si ci fo o ciden mo ba bato katuga ko ni alaka jende ciden cire cira ni mo betuga ko kaka kuma mina naye min nyamar yam min ke kake naye mo mu bali min na katoy ala ko akerani ale alaka jende ale ala de yake sariya alai ala da yake sariyai ko ni ciden cide cira mo ka tuga ko uka kanya markan bato ayi balle kan minu ka toy wa qala subhanahu alakum masammi sene alendo wa in tutiuhu tahtadu alakum mutura ciden ko ukandara
aye mafhumu ya iranna mo matugo ciden ko akanya marikana mo matugo ciden ko yibali minna imakanda ibe filide la ikanda lente de wayin tutiuhu tahtadu num mo tugura ciden ko ukandara nim mo matugo ciden ko ibe bara la ibake ka fengo fenke dina ko de la anyana ka hakri la chogo ifilile no ikanda lente wa qala ta'ala lako masamin korta leno watiu rasula la'allakum turhamun ala ko ayettu ciden ko o be ko sababu aben ne maso anyo de fo ni jamana o ba fe nema kana nin jamana kono ni o ba fe jamana in ka kanda jamana den ka ke kanda mo ye an ka tugu ciden ko ni jamana karamo na famo nu ba fe alaka hinnane alaka nema ka do nin jamana in kono an ka tugu ciden ko karamogo bato ka bila shegu bato ka bila tariqa nunun ka bila fakuru shiraw ka bila laicité ka bila ewa ka fo démocratie de do ka bila an ka tugu ciden ko jamana be nema soro alaka kuma de do watiu rasula la'allakum turhamun ayi tugu ciden ko na tugura ciden ko be sababu aben nema soro ala baw nema faman atahu uhtada wa dagala li jannata ni mugo ni tugura ciden ko ikandara ibedo ari janna kono o man asahu dallan wa dagala nara ni mugo ciden soso ifilila ibedo tasuma kono ibedo tasuma kono qala sallallahu alaihi wasallam alaka ciden ko kisini ne babaka kullukum yadkhulu li jannata illa man aba ciden ko bebe do ar janna kono fonni mo min banna qalu ya rasulallahi wa man yaba sebo ko laka cinde jombe bar janna donima qala man atani daghala li jannata wa man asani faqad aba awa ciden ko ni mo mi tuguran ne ko ibe do ar janna kono men ni mo yenne sosode e yere de banna ka do ar janna ere de banar janna donima awa mbalmon ar janna doni dilolembe ciden tugu nyogonya de la sira site ni mogo be arjanna soronay ni ciden ka sunna ni ciden ka tugu nyogonya te ni tugura ciden ko iya ka sunna sta ibedo arjanna ikandera fana men ni mogo ciden ka tabulo bila ko teriga wore de baw ka jamana on kono ko yere ka kuma ko jamana ka teriga kacha ko beni ka tabulo ni mogo ye ciden no bila ko beni ka tabulo wereta ciden tate minye ciden ka kuma de fuleninya akoy e yere de banar janna donima fa qawluhu sallallahu alaihi wasallam aba an yadkhula al jannata ni ciden ko ibanna mana ibanna kado arjanna wa qala sallallahu alaihi wasallam ciden ko kisini nema baka la yasmu bi yahudiyyun wala nasraniyyun ثم لا يؤمن بالذي جئت به إلا دخل النار حديث ورلا تشيدن كو حديثين دامنا يرو دولا تشيدن كالله نكالنا نم مسنين بمسامين بولو نم من تلبا منو فلي دوغو كولوكا مغشيتن نكا تشيدن ككباريا مي اي يهوديا ديوا اي النصارى دي اي ني نكا تشيدن ني ككباريا مي o kofe neni min nana imalli mana nayi ibedo tasuma kono kafiri be dugu kolo kan no malli mana ni cidenye o maddo islamiya kono mogo be jiya kono amalli mana ni cide kado islamiya kono be kafiri iye yahudiye tanke imalli mana ni cidenye cideni min nana a cira ni min imalli mana ye kafiri iye nasara ciden ni min nana imalli mana iye kafiri e be ibedo tasuma kono faman atahu daghala li jannata nim mo min tugura ciden ko bedo ar janna kono o man asahu daghala nara nim mo ye ciden so bedo tasuma kono haja huwa al fariq bayna al mu'min wal kafir awa faram fansham min be mu'min ni kafir ce o fuleni ni tugura ciden ko ani min na nay limana nay ye mu'min ye ciden cira ni minye ni mal limana nay banna ye kafir ye faragu fuleni والدليل قوله تعالى تشيدن كتشيدنيا كافو تشيدن دي تشيرا ما ود الله يموني
ala ka kuma inna arsalna ilaykum rasula shahida alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa sa fir'aunu rasula fa ghajnahu aghja wabila ala ko inna arsalna ilaykum rasula ni ala yatidenci auma shahidan alaykum tiden be sharia auka kama arsalna ila fir'auna rasula kumi yatidenci fir'auna machogomi fa sa fir'aunu rasula fir'auna yatiden soso minye musa fa ghajnahu aghjan wabila ne fir'auna minali min kagele kosobe na ko qawluhu wad dalilu ay ala irsali ar-rasuli mana dalila juman ba ira na qur'ana kono ko ala yecidenci ala da yecidenci ako qawluhu ta'ala inna rasulna ilaykum rasula qawluhu ta'ala inna damirun araju ila Allah subhanahu wa ta'ala inna min fulinye damirin be sage kata ala dema mana masami senale akorta lendo wa haja damirul muajjam nafsuhu li'annahu ajim subhanahu wa ta'ala nin damirin min fulinye nilla nyine ala ya yere bonyade parce que ala ye masami nye akabo ni subha fana nin de nasara mina konni ya yulu ko ala ye sabade alaye maryam ay ala isa ay alaye ko qur'ana kono ko ala bafo inna ko abafo nahanu ko do fane jama demire de shawu minye salu fawjana fule ko de bange inna in kunye de akorete ko ala uye fulay akorete ko ala sabaye inna in kunye de ala ya yere bonyade inna in forani bonyade ninna hanu fora yoro me ala ya foni bonyade sino ala kelempe wude do me ala ya yere de bonya ni aye jama demire fo ayere ma ala bonya lende do arsalna kadhalika haja damirul azamati wa mana arsalna ba'asnahu wa awhayna ilayhi ni ala ko arsalna ala fulama ci den ci koy ala sabama ci ala kelende ya ci mi afana fora ni demirul jamu munye ala ka bonya iranna mana ala ya yira وما أرسلنا باسناه وأوحينا إليه أرسلنا كرموني ni ala de cidenci ka wahauciyama ilaykum ya ma'asara saghalaina li jinni wal ins ilaykum demiru be sal kata jomma jinnani hadamade ni ala ye cidenci awma kitabu li jami'in nas nin kuma ala ya nyeshi hadamaden bedema li anna risalatan hajar rasul ammatun li jami'in nas ila an taquma sa parce que nin ciden labayin cili a cira bedema mo bedema fokata jiawli de hadamade bena jiya kono jinna be jiya kono ciden cira bedema arasula huwa muhammadu sallallahu alaihi wasallam noka arasula wa ya muhammadu kisini nema baka shahidan alaikum ay inda allah yawmal qiyamah do alafe ciden be serake auka subhanahu wa ta'ala yawmal qiyamah do ciden be serake ala koro akan mantunka bi annahu ballagakum risalata allah wa ghamal hujjata alaikum ciden be serake alafe qiyamah keneka ko alayya ciden yalla shi auma ko yahuda do auka abu fu alai kama qala ta'ala ورسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل ala ko ciden ci kunye munye rusula ciden ci rade mubashirina ka alabato law kunun ni sonjiya ala bin neman min ku ya jani lagara o munjirina ani ala sosola ni kafirin ku baga ala be janga kata milla suma jani lagara li allan yakuna linnasi ala la hujjatu bada rusuli ani ciden ci kunye mu ware tuguni puru ka huja jo hada madunka na huja suru qiyama kineka ciden cilen kofe ciden ci kunye de ka udurattige ka bo hada madembe bolo kuma min be fo jamana in kono ko beki tafo beki take ko ala na nyana bollagara a nyana bora de pijiya kono ya ni mugo matugo ciden de ko ka ciden tata eta nyana boli minye lagara beta tasuma de kono jahannaba doronde do ibeta tasuma de kono huja tem mugo sibolo lagara
mogo sitte sika fo alaye ni yayi ne tugra shego fulana ko ni yayi tugra maba fulana ko ni yayi ne tumbe nin terega masana la ciden de mana ne la ke etayira ne la odi ato ne torat karasata kan saraka ote sori boro lagara ciden ci kunye ka o ujura no huja de tige ka boy boro kuma te sori da fala ahada yawm al qiyamati yaqulu mogo sitte qiyama kine kan ni bese ka fo ana lam adri anni makhluqu li ibadati mogo sitte ni te bese ka fo qiyama kene ka ko ala ni tumma do tinto jiya kono ni tumma do kondara e ka bato kama mogo sitte se ko fo lagara ana lam adri ma ja yajibu alayya mogo sitte se ka fo lagara qiyama kene ka konti ala ni wajibira ne ka jiya kono ni tummo do de wala madri ma ja yahrimu alayya mo sitte sika foqiya makanaka anti ala ni haramu yaranneka ntum ma dode la yumkin an yaqula haja mo sitte sika nim foye لأن الرسول عليهم الصلاة والسلام بس كتيدون كسين النما بوكا قد بلغتهم تيدون يوكا تيدن لا سمغوما وهاجر الأمة المحمدية تشهد عليهم cide munun temena ulu kam manton muhammadu kam manto be sharia uluka cide munun temena ulu kam manton muhammadu manton be sharia uluka qala ta'ala lakum wa kadhalika jalinakum ummatan wasata ala ko abo cego kelendela ciden kam manton ni aw ke jama kuluye ka sugantiya litakunu suhada ala nasi puru yawmal qiyamah kene ka hada madun to ana sharia kuka kata nuhu kan mugola kana isa kan mugola o da ya ci da labanye sani muhammadu kaci muhammadu da ci da labanye ni kata nuhu la kana isa la jamakulu temena ola ci den kan manton fana da be shera ke nununka kana nuhu da ci den folo kana dugu koloka ci den folo ye nuhu de kata nuhu kan mugola kana isa kan mugola ci den kan manton da be shera ya nimbeka kiyama keneka ويكون الرسول عليكم شهيدا دونك نو شريعه جما توكا تشيدن كم مندو تشيدن فنا به شريعه او فنكا ابي احاديث ولا ni tiden kam manton shera nuhu kam go ka kon nuhu kam go ala be nuhu kam go nyininka ne nuhu ci awma aye tiden yalla shawma wa nuhu ko amal la she awma ni nuhu ko nyalla she ala ba fo nuhu ma jonye ka serai aba fo ciden kam manto nuhu kam go ba fo nuhu kam go ba fo nuhu ye ciden kam manto be shaga ke an ka sereye cogodi uluna na an ko fere ciden kam manto ba fo an ye sereye nuhu ma ka fo nuhu ye ciden yalla she awma aya galon tiga yade amaso uba fo cogodi anna ma nyon so wakati tele ciden kam manton ba fo anye an ka qur'ana ya fo anye ala ko ayen nuhu ci aka mugoma nuhu kam mugo ya galon tiga ya awambe sere be kan ncogola ni ciden kam manton sere la be kan ncogola awa ciden fana bina sere aka manton ka awan tiga ala ngam manton fule abebe qiyama kene kai ala ciden fana ba fo ala ne ciden yalla she ne ciden yalla she aya Allah se fana ama foy toy akan hiju laba yo kutuban min kala yo fo se bawye ako ala hal balagtu tumama ya ka kutuba kala akonya Allah shewa se baw be ko on ya Allah she kide nya bolon ko ni ta sanfe ako allahumma ashhad ka bolon ko ni jigi kana se baw majjama kulma awa kunti ala ika ke sere ngam man ton fule ka fo ko nya kide nya Allah she o ma huwa ala al ghaibi bidanin وهم من ديرة تيد ما فوي دوغالا أما بغير يناي أما فوي دوغالا أيها بلاش يوم يناديهم فيقول ما جاء أجبتم المرسلين يوم القيامة دو ألا ببول القيامة كنك جمع بسجل أي تيد ونجاب منا فلا نشالن الذين أرسل إليهم ولا نشالن المرسلين ألاكو cide un cira un jama kulu munu ma qiyama ne ba un yininka be cide un yininka abanna ala ma fo ko mo shima ko bi yininka shegula
ama fa be shehu nyininka ama fa be maba nyininka ama fa be mo nyininka mabala ama fa be mo nyininka teriqala ama fa be teriqa nyininka like ama fa ko be mo nyininka jamana kataburuna laistina demokratima cide fala nashalanna alladhina ursila ilayhim wala nashalanna almursalina donc abe ciden de bato ka jabul labbe qiyama mi abe jiri kuma munun fo nyogo nyeya ani galo kuma ni nyogo nege kuma ni nyogo halaki kuma munun be jamana kono laisse de do demi quartier de do kanake directeur de ewa anka fa ko shirawo an tu bula mo yewo an be shego fulana de koyo je teriga kachare beni ka famure nimbe naga naga kaningalo abben naga naga ka abben galon fi kiri ciden de cira ciren de be sere yake au ka qiyama fa hadhihi al ummatu nimman tum min fulinni tashhadu ala al umam sabiqati yawm al qiyama man tum munun tamina nimman tum be sere yakuka anna ursulaha ballagatuha irsalati allah bima yajidunahu min kitabillahi azza wa jalla nimman to munun fulenni man to munun temena nimman to be sharia kuka kafu aka cide munye cide nyalla she auma ube sharia ko munye ube mun soro qur'ana ko nimman to be min soro qur'ana ko li anna allah qassa alaina nabal umam sabiqati wa rusulu parce que man to munun temena unu ka cide un ka kisa unu kala hala ala ya be fonye qur'ana ko wa ma khaluhu li umamihim cide unye mun fo kam mantun ye ala ya fo qur'ana kono wa kullu hajan arafnahu min kitabillahi azza wa jalla anyen nimbedo alaka kitabu kono alladhi la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzil min hakimin hamid kitabun mi galonte se kana nyefe galonte se kana kofe awa ajigina kabum masadefe masamminye kodo masammin tanunendo la yati al-batil min bayni yadi wala min khala kore munye mogote sika foy fara qur'ana kay te sika fe ngola mamun tilela cedo nana makal malendo della kana mamunuma hakili mado abese sebelila hakili kanyi kosobe anana mamunu fe mamunu ko islamay wa ko nete islamay ako ite ke islamay yanki bila islama bara doma ko ne makote islamay ala ceyin tara atale ja atara ka taurete sebe ka ken nusuko sabai aye injila sebe ka ken nusuko sabai ka qur'ana fana do sebe ka do yelema la ka ana yoro do bila nyefe ana yoro do bila kofe ka do nagasala ka do boala aye qur'ana do ke o chogola taureta nusuko saba ka be yelema ana do fara yoro do kana do bo yoro do la injila nusuko saba aya fana ke o chogola ana do fara yoro do kana do bo yoro do la qur'ana aye hakeni min dila qur'ana la ma bedila ayo fana ke o chogola ani qur'ana tara ani tawreta nusuka saba imbe tara tawreta tigufe uya be sabolo tawreta yele male ani injila tara injila tigufe nusuka saba uya be sabolo aye qur'ana yoro ni minyelema ka nyagambi ana tara qur'ana tigufo ko qur'ana do be ne bola be fere yo ko anka la jefolo adi anka la jefolo uye qur'ana laje uya soro aya nyagambi de uye aka qur'ana nke ka bugo ka farafara ka qur'ana farafara nyana ka bugo ka gira ninkele atara mamunu madurana na mamunu maye seris kuma fura fwa do na silamiya kono mamunu ko ako ede ma wuli nefe ni ewa wakati na wa ni ne ko ka do silai ko ma ko te silamiya la ko ho nyede ko ako munya to do na silamiya kono ako ne wulile kabo efe ne bese sebele la nka telefona nye tawreta sabe nusuka saba ka do fara ka yanfe ka do bola yanfe ka injila sabe nusuka saba ka do fara ka yanfe ka do bola yanfe ka qur'ana do sebe ka do fara ka yanfe ka do bola yanfe ni tawreta tara tawreta tigu fe nusuka saba imbe yasa ni injila tara injila tigu fe nusuka saba imbe yasa ni qur'ana tara qur'ana tigu fe ngo qur'ana fere ta fule ko Allah je folo tumamu ya Allah je
uyunka qur'ana ke kumbugo ka fara kinyere bugo kumbila nyaado tawreta tangalente a ñagambilende be tawreta tigi bolo ñaado injila tangalente a ñagambilende be injila tigi bolo mais ñaado ko qur'ana tangalende do qur'ana tigi bolo fente se ka boala fente se ka faraka o de atun do nasilamiya kono o ya soro sheikhu do be muksim muñenana a fa togoma o be nin kera mogo min ñana tara maka ka fo doni ke baga do ñina na togo atumbe maka a kon nin kisa kera ko ala ko qur'ana kono inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ako ala ko ale de qur'ana jigi ale ala de be qur'ana tanga ako ala ko qur'ana kono la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzil min hakimin hamidi donc ako foy te se ka fara qur'ana ka mote se ka fembo qur'ana la ako tawreta ala ye tawreta tangalito tawreta tigu de bolo tawreta doni ke bawo ala ye tawreta korosili tulu de bolo ya nyagambi injila korosili ala ya to injila tigu yere de bolo ka doni ke bawo u ya nyagambi mais ala ma qur'ana tangalite damfe bolo ya to ayere de ba korosi alama qur'ana tangali do qur'ana tigu bolo ala yere de ye qur'ana tanga foy te se ka faraka fente se ka bola la yati al batil min bani wa yakunu rasul wa huwa muhammad alaykum ya ummata muhammad shahida ciden fanana ka auma ciden kam manton anaka auma shere yashhadu alaykum inda allah ciden be shere ya auka ciden kam manton ala fe أنه أغام عليكم الهجة وبلغكم الرسالة أبافو على قرب كافوكو علي هجة جو أوكا كوا يتشيرين الله شأوما ونصحكم في الله فلا حجة لأحد يوم القيامة أو أبافو فنا كنا نجا كو ينكم منتون على كما دونك هجة تسرم وشيب القيامة بأن يقول ما بلغني شيء ما جاءني من نجير ka fo ala ma qiyama kuna ka ko foy de marché awma baga baga kala de bana awma ay ciden ka monto te soro mo bolo qiyama kana ka de nimbe ciden ta nyini ka barake nayi ka saka ina ka do kaburu kono ka wulina qiyama ke de ni ma ka be nyo halakini naga kuma mununa ko beni tabulo be kitake yala nyana bo galon tabo uja jolembe beka mo shite se ka fo qiyama kana ka kun tigi ala fuyi de mana nema ntigi ala bagabali kala de mana nema hatta al kufaru ya tarifuna inda ma yulqauna fi nar har kafiru yere be jonko ala fo wakati min nugu filita suma kono ube tinya fo ala ko masamin korta lendo kullama ulqiyan fiha fawjun ala ko wakati nu ye jama kunu dota kafiri jama kunu dota ku fili jahannaba kono salahum khajanatuha lam yatikum an-najir jahannaba kibariya be malikiyam min bolo abu nyininka bagabali kalamuna aw mawa qalu bala qad ja'ana an-nadhir fakajabuna ubafu bagabali kalanna namade me anya galon tiga yade wa qulina anko ma najala allah min shay anko alade ma foy jigi in antum illa fi dalalin kabiri anko cido mare awte foyla ni filide filimin kabo anyen ni inde fo cido nya sino una namade ande mutamina anko alama foy jigide anko cide umade awte foye ate foyla ni filite filimi nye filibay yaquluna li rusuli antum fi dalal kafiru ani mo ma fo so cide untama uba fo cide umade kawde be filila fahum yukadzibuna rusulu wa yudallilunahum ube kafiru galontigade ka kafiru ube cide galontigade ka ciidewun ke filibantuye hajihil hikmat fi risali urusul ninde hikimaye ciidewun ka cikunye ninde iqamatul hujjatu ala al-ibad ciidewun cikunye munye ka huja jonka wa hidayatu man arada Allah hidayatuhu ciidewun cikunye munye anika mugo kanda alaye mugo min ka kandale ni alaya latigin ka kanu ورسل يهدي الله بهم من يشاء
ciden nunu ala be mugo kanda nu ye min kanda ya ala jiya wa yuqimu al-hujjata lil-man anadan wa jahadan wa kafara ala be hujjatu mugo ka ni ciden cilunye mugo munun kanna gele yara ani mugo munun banna ni mugo munun kafir yara ciden ci ko hujja ka jokuluka ni ala ko kama rasulina fir'auna rasula ar-rasul huwa Musa ciden juma cira fir'auna ma ni ala ko komi nye ciden ci fir'auna ma cogomi Musa de cira ma alayhi salatu wassalam wa fir'auna huwa al-malik al-jabbar fi misra alladhi inda urbubiyyatu fir'auna ni masake kanna gele ni masake yere sago kala do de ya tumbe misra fo aya yere kada aya wole kana yere ma ko alai ayo wal alaya ayo wole kata yere ma wa fir'auna laqabun likulli man malika misra fir'auna yetto de ni mugo ye misra mara ye kafiri de ba fu ma ko fir'auna kelente koy mugo ye misra mara uba fu ma ko fir'auna yuqalu lahu fir'auna al muradu bi huna misra mara baga be kafiri ala uba fu ma fir'auna min lanyini ni fir'auna min fora yere ya lanyini ye munye fir'auna alladhi inda urbubiyya fir'auna min ko alai lanyini bo fir'auna de kaya fa qala ana rabbukumul a'la akun ne da ya wutigi alai nin korta lendo fa sa fir'aunu rasula huwa Musa fir'auna ayeci de ingalon tigaya Musa de do kafara bihi fir'auna kafirani Musa kama qassa Allah fi kitabihi kumi ala yare ya fo ka kitabu kono chogomi Qur'ana ما جرى بين موسى وفرعون وما انتهى إليه أمر فرعون وقومه من بوللا فرعون ni Musa ce ko min temenaw ni nyogon ce ala ya fo Qur'ana kono فرعون na ka mugo ulaban banna minka ulaban kera minye ala ya fana fo Qur'ana kono fa ghajnahu ay aghajna fir'auna bil uqubati ala ko alayhi fir'auna minanilla jabai wa huwa anna Allah aqraqahu وهو وقومه في البحر علي فرعون ناكا مغايوتو جيكونو مصر نيلي من تنبي باجي من تنبي نفرعون وصرنا على ياتو باجي ديكونو أليس لملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي koya la misra masakete ne da yawa nin koyin fula be bolin koro aya wasoni ko minya ala ya to de kono ana kamugo ayuto jikono summa adghalahum an-nar jutolin kofe ala yudo tasuma fana kono mimma qati'atihum ukhriqu fa udkhulu an-nar ala ko firawuna na ka jama o ka junubu sababu la kala kutan sababu la ne ala yuto jikono nyudo tasuma fana kono fasara fi an-nar fi al-barjaq awa firawuna da ka jama hari hayatul barjaq yami bake qabru kono o bake tasuma da kono o bake la jaba da kono naru yu'raduna alaiha quduwan wa ashiya wannan aya kono ana ko sogoma ulafe firawuna na ka jama ufatule usu ubeta uyira tasuma la ubetu jani tasuma kono ulafe katu jani tasuma kono ha sogoma kana udda yorola kaburu kona nusu be yorome sogoma ulafe ube jani tasuma kono kutuka kabula sani qiyama kashe haja fil barjaq min fulen ni nimbeke barjaqu de la barjaqu kore munye uva ko kaburu kanyana maya de la ko hayatun barjaqiya mana nyana maya mindo atekomi tumbe jiala chogo mi jiya nyana maya chogola atekomi fana la gara kanyana maya fana te nyana maya chogo mi be jiya kanyana maya ni la gara kanyana maya ni nyogonche hayatun barjaqiya ode minye jiya kanyana maya fule nimbe hadama den kono ka koko bekila abeki farikolo de kono nimbe ta atasurala waye jiya kanyana maya la gara fare hayatun barjaqiya o fana nyana maya ake aleka ewa nema bikawo janga kata bika abe ninde ka farikolo fana tugule mbala la gara kanyana maya wo be ninni farikolo bedeka ode uko hayatun barjaqiya jiya kanyana maya famba be farikolo deka
nin tugulen bala nin be farikolo soro nin be lajaba soro ka tugo de kakata kaburu ka ɲanamaya lajaba ni nema abe nin de ka a don a be se ka tugu farikolo la farikolo be se ka soro lagara ka ɲanamaya be fula in be de ka o de y'a to ko kaburu tama ko hayatun barjagiya ɲanamaya min do diɲɛ ka ɲanamaya ani lagara ka ɲanamaya be ulu ni ɲɔgɔn cɛ de bon o ɲanamaya sugu fana mɔgɔ si t'a haqiqa dɔn ni ala kelen pewu tɛ parce que qaybu de don fil barjagi qabla li akhira yuraduna ala nari sabaha wa masa sogoma o sogoma wula fɛ u bɛ ta firawuna n'a ka jama nin lajaba jahannaba kɔnɔ ila an taquma sa fo ka taa diɲɛ wuli don o dɔ bɛ kɛ sogoma wula fɛ wa haja dalilu nin ye dalila ye ala ajabil khabur waliyaju billah nin ye dalila ye ko kaburu lajaba b'a kɔnɔ lajaba bɛ kaburu kɔnɔ ayaw y'o sabati aya minnu bɛ sɔrɔ kuranna kɔnɔ ka kaburu lajaba yira o aya dɔ de ye nin ye ka yira lajaba bɛ kaburu kɔnɔ wa yawma taqumu sa'atun adkhulu ala firawuna sadda alajab wala ko dommi ni qiyama fana bɛ jɔ ala b'a fɔ firawuna n'a ka jama ayu do lajaba girimanda salasu uqubat hajihi salasu uqubat firawuna n'a ka jama janga kata cogoya saba de buka diɲa u janga katara kaburu u be janga kata lagara u be janga kata tasuma kɔnɔ al awwala anna allah aghraqahum u ka janga kata fole munye ala y'u to ji kɔnɔ wa ma hahum min aghrihim fi lahjatin wahida nya tuguna yele ala y'u be toucher ka boy ka to folo fo laba ka beto ji kono ka ke ko mutunte jiyan kono nya tuguna yele ala ya be halaki ni ye jiyan tay ko to ji kono asaniya annahum yu'ajjabuna fil barjaghi ila an taquma sa la jaba fulana firawna na ka jama ubil la jaba hayatun barjaghi la qabru kono fokata jiyan wule ubil la jabu ka qabru kono nya fulana asalisatu annahum sabanna ulu إذا بوسوا يوم القيامة يدخلون أسد الأجاب وليجد بالله قيامة دون نو وللا وبدو لا جبا جرمنا لا جبا من كجل بدو لا قيامة من يتاسمي وكذلك ألاكو نيتشيدن شي أوما كم تشيدن شيرا فرعون ما تشوكمي فرعون يا كتشيدن سوسو أو أتشوكو كلن دو وكذلك من آسى محمد صلى الله عليه وسلم فرعون يا كتشيدن سوسو la jaba ya soro cogo mi de ewa muhammadu fana ka mugo muhammadu cira munuma ni mugo ye ciden soso muhammadu soso e kala la jaba ka gire firawna na jamata ye fa inna ma'alahu asadda min ma'ali qaumi firawna ni mugo ni muhammadu cirima ni ye muhammadu soso e kan laban yoro o be juguya o be geleya ka teme firawna na aka jamata ka لأن محمدا هو أفضل رسل فمن أساه تكون عقوبته أصد parce que muhammadu ale de kawsa ciden bɛɛ ni mɔgɔ min ye ale sɔsɔ ale e ka lajaba de bɛ giriya ka tɛmɛ mɔgɔ tɔ bɛɛ kan ni firawuna mɔgɔw ye firawuna sɔsɔ u lajabara ni lajaba cogo sabala muhammadu kawsa firawa musa ye ciden min cira firawuna ma n'a y'a sɔsɔ muhammadu kawsa n'o ye bon ni e ye muhammadu sɔsɔ e ka lajaba ka jugu ka tɛmɛ firawuna n'a ka jama kan parce que firawuna ka jama ye ciden min sɔsɔ e ye ciden min sɔsɔ a kawsa o ye donc e ka laban yɔrɔ bɛ juguya e ka lajaba bɛ juguya yɛrɛ ka tɛmɛ firawuna n'a ka jama kan ni ala ko agajan wabila ay shadidan qawiyan agaja wabila kore mun ye minali min ni a ka giri minali min ni a ka giri لا هودة فيه نغيات من لمنا هنة من لمنا وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي جالمة إن أخذهن أليم شديد ولك من لبو تشغدلا ni ala ye dugumɔgɔ minnu mina n'a kɛra tɔɲalikɛlaw ye ala ka minali ka gɛlɛ ala ka minali a dimilen dɔ dɛ a dimilen dɔ a ka gɛlɛ fa hajil ayatu
ni aya min fulani ne dalilu ala minnatillahi alaina bi risali rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaina ni aya min fulani ne fonnan shiriya ben ni aya la kabo alafe alaka fonnan shiriya ben ni na anka tumami aye muhammadu ci kanamma nyode fo munum be girina ko maulidi ciden ka don wolo donte do gansaye alama ciden ka wolo don nema fo moye qur'ana kono ala ye ciden ka nema min fo kam manto la qur'ana kono o ya ka ciden nya ni aka ciden nya donde alama wolo de aka wolo do alamo jatan ka nema ya qur'ana kono laqad manna Allahu ala almu'minina ijbasa fihim ar-rasula min anfusihim amafo laqad manna Allahu ala almu'minina wulida fihim muhammadu wulida fihim rasul amafo min nin delilawna cogobe mogode nafa hakkilibe mogomina naate barake ni ka hakkile dina kono ndellaka kutuba do kenninka akera sababu ye qur'ana dursi baga do mawludu ko ya sembola nko ciden ka wolo do nyere ala yere mo jate an kan nema ye qur'ana yere kono qur'ana yoro ni cide ala be nema do jatan ka yen nema min kanye ciden ka kola ba ciden ya defo laqad manna Allahu lil mu'minina ijbasa fihim rasulan min anfusihim huwa alladhi basa fil ummiyina ar-rasula minhum ayaw kata qur'ana dursi bagadero tumami aye aya nunun na chogol la jete qur'ana kono kutuba banna ko ne ma ko ciala akon mawdudu kon ne tumbalare wagatu dola nu ko bidero wagatu dola munun bake shika bindu sukuna me ni yeni aya munun kala nunu ko ni jelene do qur'ana kono ala ma ciden ka wolo don nema jatanka aka ciden nya donde nema jateranga nim kera sababu ne ka delila jelen surun kaddan kan ya kafo ciden ka wolo donte koye ni mo min kanka fete koyi bake batoye wala majatan kan aw de be ciden ka wolo do ka don bayani aka don gansan baliya do ka tenalaka na ya soro donye don baye ciden ka kola na kanka fete an kan ni sonja nayi o ya ka ciden ya donde har an ka ke yere ka fu don gansan te kata dilo hadisa dola ko ciden ye tenen su uye ciden yin ka ko ngolola tenen hadisa to dafa ciden ko jaka yomi wuluditu fi wa busitu fi wa unjila ali alquran amado wolo donde roma ako dondo ngolola o donde tenendendo don kuncira tenendonde qur'ana jiginin ka tenendonde ko ya fotende hadisa kono mais epi ebe feti minna e ma don tawo e ye dati de ta e bake ka dati de fete est-ce que yetene don de fete e bake ka dati de fete ko arabi awal tan fulana o ben na tarata ma o ben na juma ma o ben na samedi shibiri ma e bake ka dati de konte wolo don tewo e bake ka dati de konte ka fete e ma wolo don fete o cide wolo la tenen don de oui ewa a wolo don te gansay e bake ka dati de fete e ma wolo don fete o dati min do fana an ko tariku tugu mabbe dati minna kuma wolon fula de bala ni don gansa te tenen suke tenen zolibe kalola tenen nani kalo tile nani suke tenen kasuni jombe kele jombe tinyini kayni jombe nyogona me kabila sanyelema ko arabila awwali ko otani fulana ko be fete ina tasi al aqliyuna ahli al kalam mo munu be tanin kuma sugo fo mo to katabulu rabbi ahli al kalam ni mo munu be ko haklina baradina la al aqliyuna doni ke ba fo lude o be barake dina kunu nu ka hakli de ahli al kalam ahli al mantiqi ulude kabbato jogo fule dina kono no beta hakilina ufo ko ciden ka wolo donte don gansaye e ka furu donye do gansaye wa dina ye nindea dina te hakiliye ko beta ko misali ya nyugo natew an ko nin dina ye delila de al ibadatu tawqifiyya
bun khaymu qali ilmu qala Allah wa qala ar-rasul wa qala sahabatu hum ulu irfan silamiya doni yede ala kote ciden ko de sebo kote min misaliya misalu ni haklina o ya ahli kalam ni ahli mantiqu de kabaray ewa wulude be silamiya kono jamana kono ya nube mo nyaambe ku tromper ni ciden ka wolo donte do gansaye ciden ka wolo donye tenende arabil awala tani fulanate tenente su ini mo te kale me i fara mo nyaambe la jamana kono abake ka mo de nyaambe kaka hakilan de fo dinate qur'anate hadisate sebo ka kumata yere ka hakilna dero ka bwa ka jifa kono kuma munun da yin nunun bwa yere ka jifa re kono ayun saga ka jifa kono amma ko tula dina yeddelila de wa anna li kharad min risalihi an yubayyana lana tariq al ibadati ciden ka cidi kunye munye ka bato siraw banganye faman atahu dagala li jannat ni mugo tura ciden ko ube do arjanna kono wa man asahu dagala nara ni mugo ciden so ube do tasuma kono kama dagala ala firawuna nara lamma asawu rasulahu Musa alayhi salatu wassalam komi firawuna na ka jamaddo na tasuma kono chogomi tumamu nu ye Musa soso de ala kan tanuna ka kishiba kare ne fana ye Muhammadu soso beta jahannaba kono chogode la wa kadhalika adawu rusul kulluhum haja sabiluhum wa haja tariqhum awa ciden ka jugu be mogo ye ciden ka jugu ye ube ka siraye nununde ube ka tariqa ye ninunde ka ciden soso awa ani ka do jahannaba kono nu wulila ko safe mogo min mabbe do ciden ka sunna kono ite do arjanna wa mogo ma ciden ka sunna ta ye bato ke chogomi na ko min kake akake na ko min kanake akatoy ni mogo mo ke ka ciden ka sunna ta ka tuga ka tabulo ko na ka tariqa wore de bibolo arjanna donina haram yayma ambo fanda chamancila mogo ma ciden ka sunna ta ye bato ke chogomi وما أتاكم رسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا ni mogo moke e taraktere ga weredeta kata sira weredeta kata hakilna weredo dina kono ka ciden ka sunna bila ka tabulo bila ibeta tasuma kono imamuna maliki yode fawiyo aw bafo ko be maliki kam majhabila maliki ye chemi nyira utodo ate maliku doero nkum maliki yede min ayimmati ahli sunna wal jamaa min ayimmati salafiyina nko hadi sunna wal jamaa kanyema dode maliki nko sarafu kanyema dode maliki nko maliki de ko as-sunnatu kasafinati nuhi man daghala fiha naja wa man taqallafa niha halaka imamuna maliki de ko ciden ka sunna ko abe ko min nuhu ka kurude tumami alayi jiwoyo nati nuhu tilela akon munun do na kurun kono kisra mogo madon nuhu ka kuru kona be halakira be tora jila awa ko ciden ka sunna bo chogodela ni don na ciden ka sunna kona ko ikisra de akoni mogo madon ciden ka sunna kona be halaki hilyatil awla li abu nu'imi ibetan nin kuma nyine maliki ka kuma do ni don na sunna la ikisra akoni madon sunna kona la be halaki de lawde wala qur'ana ayawla ciden yo fo ayaw boka komi firawuna na ka jama uye Musa soso chogomi nu donna tasuma kono awa ciden fana cira munu maniye ciden soso ibero tasuma kono alakan kisala kan tanga hada madun ka ciden ka tasira nyini ka ciden ka sunna nyini bo ciden ka sunna min nima taybena tasukon parce que nan ko ciden ka sunna antafo komi nafila su tenen sunna la misa suni kalo tile sabaso ni mo munu nyoto ibedo tasuma kono tede akata bolo na katasira afule ko de fo hadisa do kono man raqiba an sunnati falaysa minni akoni mo banne ka sunnama etene doye yala ni mo mi matene su ite ciden doya ite silama ay la yini yede ciden ye bato chogo mike a cira ni ala bato chogo minye ni mo ma ala bato chogo da ede togo ko ma ciden ka sunna mine de beta tasuma kono mana tariqa munun baw bolo ka iridu do kiriyaw yere ka salli chogo do kiriyaw yere ka jiraw kiriyaw yere ka bidia shiraw ni bida e wa bato chogo do kiriyaw yere oboke mogo bo chogo la nyana mero ko isaroka ibero tasuma kono ni ka bara hake ni mimbe bidia minka
ayi kafiriya ni donna tasuma kono ite bo ibe do tasuma kono min ye bidiya min kiri yere ibaka ika bidiya mi kafiriya iye kabaira junubu tigiye ni alama ya fi ma qiyama ibe tasuma kono ni ka bidiya hakke donc ni koni ma ciden ka tasiranya ka sunna mina doro ka tuga ko doro be tasuma kono la nyine ode donc mo be kan nindo ninde masaila foroye na ko masaila munu sabami kwa wajiba silama kelen kelema silama muso kelen kelema ika masaila nunun do ika barake nuye folo de fulen ni derisu temene ani bita ambe folo indeka ni ala ye derisu wore iranna de masaila fulanna beta ado ala de yidda akado ala de bangar jage akado ala ma anto jiya konote ko bekita ke aye ciidon de chamma ni mugo min tugura ciiden koy kisra ni mugo matu ciiden koy bado jannaba tasuma kono ni nyamma sayla foloy subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين قال المؤلف رحمه الله بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار والدليل قوله تعالى إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه